Maliko ka amunu sugalo noni wakati na Maliko na furi.net ka vendredi marché belebele bam bolodala enfla ore kenega ensuite ne palmage ni nyankuma ma nyoma na ba sumo trose ere akine ni marché ko awa bon marché ko na ambo ko kelanga na ko ga mama ka jidi fu ama fe bo ga blabi bo ba blare ase kana santoro la anyanina donc bo ga blare bo ba bla aba blare abai bega antoro la ase kana merci ama nyama ere mu akine mu ni marché belebele benka na akina te fo ya bla sansan no parce que muna toro ba nga deguma nga sagane no ngo ne bane jamana fa kala so datugo clé saba abena fa kaso woni da yalango wo de che wala bobe ya bla do na tsi do ra fu merci amago bore la me fayni nyankuma amba ibesegi akina fo ni marché ko nga aba mise ka akilina fala antoro la ansagana nyanina oh kalante sécurité te e adama demi meka wori ni tieka niki bi janye fense tise ka sai bisira ubi faga kamoto sambi ubi faga ka barake balu kele meka jamana fa ite do wala fa haliko numna na fene bebla amitla ku ya nu be ngonka antise ka fo anta da ma ko mina anta da ma jabini vraiment u ya toro kata ka boy anya faru ma kata ka boy wallahi antoro la nyanina wala inche sallallahu muhammad ba bageni nyankuma mba nche ibesega i akilina dini marché ko enka bon na akilina mi ni marché ko nga la yini yere mi ibeka kataka akataka sabula ka daka antorola anyanna ansegena jamana ta chogo la ble jamana kono don be ni toroleno aka régime mai anaka régime be kataka o da ngala yini kalante jite courante balote anga moko be ka faka koron fe donc akataka quoi ansegena wakati duma depuis tuma sa wolonfla ko kele banabagato be wolo depuis bana damine ma saka fura soro o bana la fo sele o sadinga dala wakati na ebna ese ka foko fura be wolo o banana donc on en a marre akataka ko anga la yini o drondi wala na tagara mimna ko kofe o be don nala sonama inche merci balmage ni nyankuma amba besegi akilina dini marché ko enka wala ne akilina mi o ibeka atadi parce que ni be ka mata jamana se ka jo o de me kla kala na chômage be fan be fe be bo kalama sugute o kelen Sénégalais ka hage o menenu la o de nga hage o menenu la mo be ki be bararo ki ba dale ni be do soro la ibe ka na ka dema u bina o bararo boshi la de ku tai aéroport fene ku wo privatiser ka ku yere haglina tai ka du yere sunguru nu yere dem anu yere modema ante fen soro la amini fandan mama fandan de fo soro jamana ngono mama ibe ka kelen ka jamana ne kenen ka bla olu denga anu ka clan ni mo mte RPM na ite malde ite faso de donc jamana te dun timana ibeka faga minen ngono amana ibeka baga minen ngono jamana nya ampere tai na nya na be nya ampere donc ibeka antaka sigi ka chito laje akata anaka dema akata ani mo be RPM ngono na abeka ta boy mama jamana ka soka jo inche mba seni nyankuma msani nyanguma ne ba ibesegi yakina dini marché ko enka mba yoro muso ko ni muso ye kile koro ce qui veut dire que trop c'est trop mune be marché jamana ngono fosi anga sini ya sigi an deunde ta école la u kara zonyo u kara te wili lawiye aman jigida mun gan sini kele kota ko chokoroba yere ya fote kele kote aka da ma doro amba di mo ko wara mammi be se kele kota gabla amo doro ni nyini awode ba inche ambal mageni nyankuma ma nyanduma ibesegi yalla ta dini marché ko enka bigon marché ko ne be sange kuma folo me foli bla malende bela mo mo sinta ka si anga foli boboy même une fois ibega babla na ma bla dia la babla goyala ni ala sona fa ka bla na ma bla anta da bla ni ala sona merci ni nyankuma anche ibesegi atina di marché ko enka bon marché ko vraiment ben na ku kele c'est feno do na fura ko aramade ya to iga to re kai quoi ni beti se kana ka fo ko i commande jamana ngono dew ni sigi nugo ti fe dro ta dro ore la fi aga bo iga here bolla ni yo ke se be bo par la grande porte et non la petite porte iga mogi fevre ga nyashima o ni aglata ko ala ga nu sababa be inche amba ni nyotuma ibesegi yakina dini marché ko enka bon ne akilina mu marché ko na
parce que vraiment trop c'est trop. An bɛ yɔrɔ min na bi an dusukun de tiɲɛnen yɛrɛ de don IBK kɔrɔ bi quoi parce que an tɛ fɛ ka ye an ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de la tuguni quoi fɛn fɛn da ka da la a ka taga bi ka bɔ an ka falan kɔnɔ école ko tiɲɛna insécurité tɛ Mali kɔnɔ tuguni Mali danbe bɔra la Mali la gosira bi ka Mali la gosi fan bɛɛ fɔlɔ nin kun tɛ Mali la a ɲɔgɔn président ma deli ka na Mali la vraiment conseiller filɛ na dali la an bɛ fɛ a ka taga ka bɔ yen quoi an tulo b'o dɔrɔn négociation t'a la fosi t'a la ka taa ka bɔ yen dɔrɔn o ye ne hakilina dɔrɔn pɛrɛ. Voilà, merci. Bon journaliste yɛrɛ fo ka barika da u ye Ala k'aw bolo mɛn na parce que n'aw tɛ mɔgɔ si tɛ ka ɲininka bi dɛ Ala k'aw bolo mɛn la. Ko ko b'a kɔfɛ Ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma. Ɲɛmɔgɔ ye laɲini na ɲini n'o ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye n'o ye an ka alimamiw ni an ka kalanbagaw ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ k'o da kelen bɛ k'o da kelen fɛ parce que a bɛ ko dɔ lawuli ko dɔ kama ni senkɔrɔjugu donna la ka ci a bɛ gɛlɛya sinon Burama bɛ ta don min na n'a tun b'a ta Maliyɛnw tun bɛ laban Salenkɔrɔ ka taa kaburu jura parce que ko Mali banna masakɛ la ko Sumala passera bon ni Ala nana kɛ ale Burama ye garisɛgɛ in sɔrɔ bon a ma se ka s'a kɔrɔ a n'a gouvernement ma s'a kɔrɔ vraiment u ka yafa an ma kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ an bon ne bɛ fɛ Burama ka taa n'i ka fɛn kalifa mɔgɔ ma n'i nana i ka kalifa nɔfɛ a kan k'i ka kalifa segin ma o man ka kɛ diyagoya bilen mais n'a kɛra diyagoya ye o kɛra maninkako ye sa dɛ n'a nana ka kalifa nɔfɛ a ka kalifa di voilà. Maintenant problème bɛ si yɔrɔ min na sisan IBK n'a ka jamakulu danaya t'u kan bilen Mali kɔnɔ ni tɛ nin jamakulu in na ni jamakulu in de ka danaya tun bɛ IBK kan danaya wulila ka bɔ a kan an bɛ min nɔfɛ sisan k'an ka jamana to an ye o de b'an wasa parce que a ye fɛn fɛn bɛ yen nɔ a ye layiru ta a ma se k'a si dafa anw de tun ye danaya d'a kan an bɛ voter yen ko ka se an ka jamana kunna mais n'a ma se k'a ɲɛnabɔ a k'an ka jamana d'a ma Ala sago a bonya b'a la. IBK vraiment jamana marala tɛ a dɛsɛra insécurité totale yuruguyurugu kalan tɛ yen vraiment le Mali va très très mal donc an bɛ min ɲini komi a ko kɛlɛko tɛ donc an b'a ɲini a fɛ an fana ma kɛlɛko a ka fanga in bila a dɛsɛra bi a dɛsɛra sini an n'aw sera ka kuma san 2 san 3 nin kɔ o bɛɛ y'a kelen ɲini donc an b'a ɲini a fɛ a ka sabali a ka kuma in mɛn a ka fanga in bila qui dégage vraiment an bɛ se ka lafiya cogo min na an b'o de ɲini a fɛ. hɔrɔnya la hɔrɔnya ye hɔrɔnya de ye u ko k'u b'i fɛ hɔrɔnya la don min na n'u bann'i la i fana k'a lajɛ hɔrɔnya la i k'u ka fanga d'u ma jamana y'an ta de ye jamana t'ale kelen ta ye a ma n'ale kelen kama ale bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ a kɔ a fɔra mɔgɔw kɔ cogo min mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ fɔ a kɔ ten donc a k'a lajɛ Ala kama a k'an ka fanga d'a ma n'a tɛ Ala yɛrɛ don a k'a ka bɔkolo kama a k'an ka fanga d'a ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى محمد ورحمة على محمد وعلى محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah folen kɔfɛ an bɛ seli dafɛnw na sɔn hɛrɛ ma kan n'o ye Aminata den n'o Abdulahi den ka kisi ni nɛɛma ni barika jida kan ani anw ka jamana an bɛ lahalaya min na bi an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ n'u tɛ kɛ tilenbagaw ka taa ka bɔ yen an bɛ tilen de ɲini u fɛ kɛlɛko tɛ bereko tɛ marifako tɛ an bɛ min ɲini min ka bon marifa ye o ye adamaden ka kumakan ye hɔrɔn ka kumakan o ka bon marifakisɛ ye o tuma an bɛ min nɔfɛ jamana in ye jamana kɔrɔ ye bi jamana tɛ jamana in ye dɛ san 1000 ni kɔ diinɛ in bɛ jamana in kɔnɔ jamana in basigilen don an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama n'u bɛ Mali fɛ u ka Mali basigi n'u tɛ Mali fɛ u ka taa ka bɔ yen Ala ka basigibaga d'an ma. Bon an bɛ min ɲini aw denmisɛnninw fana fɛ denmisɛnninw aw de ye jamana siniɲɛsigi ye n'o tɛ anw ta nɔgɔyara anw y'a bɛɛ lajɛlen ye mais bi bi in na an bɛ ka min ye an ɲugulen bɛ aw denmisɛnninw na sérieusement nin yɔrɔ in na n bɛ jɔ nin yɔrɔ in na n b'a fɔ yɔrɔ caman denmisɛnnin cɛmanw a musomanw a ye lagosi dabila Mali danbe t'o ye kulusi yɔrɔ min bɛ yen o tɛ Mali danbe ye buguludo min bɛ yen o tɛ Mali danbe ye musomaninw ka segin musoya minɛn kɔnɔ cɛw ka segin cɛya minɛn kɔnɔ Mali cɛ a tun tɛ sira fɔlɔ mais Mali cɛ bi a bɛ siran ni fɛnkɛ nana bi ko Faransi bɛ n'a kɛ tan walahi suma walahi n bɛ kali so min filɛ nin ye Modibo Keyita ye nin jɔ waati min
a y'a sɔrɔ hali nɛgɛso a tɛ du bɛɛ kɔnɔ éclatement kɛra yan ni mankani kɛra sa ko faransi bɛ na embargo kan kan e ni ala cɛ aw bɛɛ sira faransi ɲɛ aw tɛ sira ala ɲɛ a ye sira ala ɲɛ ala ye nɛɛma tigi de ye ala ye sɔrɔ tigi de ye sɔrɔ bɛ bɔ min yɔrɔ o ye ala de ye faransi bɛ bɔ yan an mago tɛ faransi la an mago bɛ ala de la an mago b'an ka jamana na ala ta kɔfɛ ala ta kɔfɛ an mago b'a la an ka jamana ka jɔ ala ta kɔfɛ an b'a ɲini faransi bɛ ka an ka jamana yɔrɔ kelen min tila u ka bɔ namara la ka an ka jamana d'an ma ka bɔ yan ka se segu tɔɔrɔ b'a la bi ka bɔ yan ka taa gawo ka taa kidal nin bɛɛ ye mali de ye modibo keyita ye jamana ta don min a ko faransi ma a ye taa ka bɔ yen faransi taala ka bɔ yen mais mun na ibk tɛ se k'a fɔ faransi ye taa ka bɔ yen on a marre parce que y a pas un président a min bɛ se ka tiɲɛ fɔ faransi ye n'a ko k'a bɛ tiɲɛ fɔ faransi ye ko n bɛ taa kaso la i ka taa kaso la o ka fisa lahara kaso ye walahi n bɛ n kale ala la ne ni bɛ masa min bolo nin jɔyɔrɔ in na faama faransi ka kaso o ye fu ye mais lahara kaso i bɛ taa dumɛn fo ka taa se don min ka di ala ye o tuma ala ka hinɛ u la k'u segin jamana ma jamanadenw bɛ taama min na ala k'a kɛ wasa taama ye ala k'a kɛ kunkɔrɔta taama ye ala k'a kɛ barika taama ye minnu bɛ ka ɲini ka janfa kɛ a y'u to yen c'est la démocratie a ka n'u kɛlɛ c'est la démocratie a kana gaba bɔ u ma c'est la démocratie a y'aw ka meeting kɛ a kɛcogoya la a kana kɛ ni kɛlɛ ye o tuma n b'aw fo k'aw barikada aw ka cɛsiri kan hali nin bɔra yan sisan inshallah n ka dugawu b'aw ye mais dugawu b'aw ye min na aw kana seliya aw kana seliya mamadu diko filɛ min na mɔgɔw bɛ k'a nɛni mais minnu bɛ k'a nɛni wallahi u t'a dɔn ayi dangaden ko tɛ mais u t'a dɔn de an tɛna nɛni kɛ nɛni t'a la n'u y'a nɛni a b'u ni ala de cɛ a b'u ni ala de cɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a nɛnina mais o tɛ baasi ye o maa maa ko k'i bɛ tiɲɛ fɛ i bɛ tɔɔrɔ mais minnu bɛ k'a nɛni u k'a dɔn k'a fɔ lahara bɛ yen dɛ cɛkɔrɔba kuma ɲɛna an ka sira ala ɲɛ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد أن هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا في المال في حرمة المال في درجة المال في مقامة المال يا الله يا حبيب يا عزيز يا كفار يا طهار يا ملك الملك يا ملك الملك يا ملك التوتي من السماء سبحان ربك رب العزة عما يصفون صلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين